balima bamanan kameno malikono ani maliko kanga foleni walimando be kataw kelingelina bela jelema fuyan fo sigoro la ka fonya na ko bisimila ka bi bamanan kuna foni sawlun kene kono mimi na wala li chamanke awiye maliki bare ani jien fan were kuna foni yawla bangwani plateau ani sirakoro meyeta alsilamia de meton ansaru ka komite flan bela jelen u bisimilara alsilamia de meton ansaru nyajoro Mali Silameton au Conseil islamique du Mali Manyama ani Mali Silame dina nyamo ka fara ñon kan jekuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ka demayala o nyama Ased Sherif Ousmane Marani Haidara ka demayala bangoni jangne bula Bamako sigida folo konnana kabeni arabadu octobre kalu kleta ani woroy bangoni plateau ansaru ka comité ulu kani mbonye ladare do ubulu mimbe do amawla dunya ka fo dun mana ziara ani mauludu nyebla labe kadara kono sirakoro megenta ansaru ka komite ulu fana ka bonye abedu uka kalo ladala nyonye di kadara konnana kasangani uka baro buluda chogoy ambe awla dunya ka fo komite flanu bela jele ubisimirala Asid Badara Ali Ousmane Haidara de fe wala sa kaseka afake nonabla ni oye al-Islamia de meton ansaru nyajoro Mali Silameton au Conseil islamique du Mali Manyama Mali Silame dina nyimo ka farango kan jekuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Manyama anfa ani ankara mogoba Asir Sherif Ousmane Marani Haidara yi Musa Fomba alimina wala like lutu sidibeka soroliuna Lada do komite flaw bolo silamaya demeto ansaru kabo bangoni plateau la sigida gale ane sirakoro megedana ubina Mali silamato nga faranyonga jakuluba au Conseil islamique du Mali Manyema Mali silamadina nyama nga faranyonga jakuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Manyema silamaya demeto ansaru nyajoyoro Aseyada Sherif Ousmane Marani Haidara ka demayala kunyadaka silamaya demeto ansar komite mimbe bangoni plateau la ama nyama ya yiraka fo silamaya demeto ansar nyama ya suba fédération ansardine international no ye fadiye saosa aka kuba flawla beni nyakoro no ye donyumana ziyara ye ani Muhammadul Mustafa nemane kisibaye ka bangeni ubise zamzami yumo ningu nyadaka ka duga unyine afe ambe ala tanu kosebe ka barkada ka wali mando sabo onre no sonjalo no kosebe an nanina kana bɔ an karamɔgɔ ye bangoni komite tɔgɔra san san an bɛ ka ziyaraba labɛn mawuludu ɲɛkɔrɔ an bɛna bɔ an karamɔgɔ ye kana dugawu kɛ a ye ni ka tila ka dugawu ɲini a fɛ ora an b'o de kɛnɛ kan o nisɔndiyaba bɛ an na kosɛbɛ nisɔndiya mɛnna o de ye ka ala tanu k'a barikada ala mun sɔnna ka karamɔgɔ ka den dɔ nɔgɔya an ye nin sira nin kan ka taa sɔrɔ ale ni karamɔgɔ bɛɛ ka kan an bolo n'an ye karamɔgɔ ye ou bien n'an y'a den dɔ ye a bɛ komi an ye karamɔgɔ ye alhamdulillah ne ye nisɔndiya sɔrɔ parce que jama bɔra ka na an dɛmɛ ka an ka ko ni kɛ an bolo koba ye parce que karamɔgɔ n'a ka denbaya u sara tɛ anw bolo u ye an ka diɲɛnatigɛ lafiya an bolo ka an denw kɛ an sago ye k'an cɛw kɛ an sago ye k'an ka komitew dilan k'u d'an ma an ka sigidaw an mana ye diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la mɔgɔw ka danaya b'an kan u ka bonya b'an kan bon o bɛ sababu ɲuman ye an karamɔgɔ de ye a n'a ka denbaya Ased Sherif Ousmane Marani Haidara a bɛɛ sababu ɲuman ye ale de ye o la o nisɔndiya de bɛ ne na sirakoro megeta silamaya demeto ansaru ka komite mimbe ama nyama ye ajira ka fo lada do uye mindo uka barabulu dale ngono kalo shiye kele ku sebo ukono koro ka se Mali silamatonga faranyonga jaguluba au Conseil islamique du Mali Manyema Mali silamadina nyama ka faranyonga jaguluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Manyema silamaya demeto ansaru nyajoyoro Aseyada Sherif Ousmane Marani Haidara ka demaya la kunyadaka kalaba ka duga unyine afe taramo nali akara heremi umma jɛnɛrɛ la anw tɛ se ka dan foyi fɔ a la an bɛ se k'a fɔ de ko karamɔgɔ y'anw don alijinɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ an ma sa parce que an ka laɲini fɛn o fɛn tun b'an bolo hakilila gɛlɛya fɛn o fɛn tun b'an na ala y'o bɛɛ nɔgɔya ala ni karamɔgɔ sababu parce que laɲini yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ ye ɲɛnamaya kɔnɔ adamaden i bɛ min sɔrɔ kɛ kun ni o ye hɔrɔnya fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ de ye adamaden bɛɛ ka hali n'i tɛ silamɛ bon alhamdulilayi rabbil alamin karamɔgɔ ka kumakan ani karamɔgɔ yɛrɛ jogo n'an ye min ta o la vraiment o ye anw nafa ka se degré la bi ni ala yɛrɛ tɛ maa si se k'o fɔ ka s'a dan ta kɛla tiɲɛ na a ye nisɔndiya yɛrɛ de sɔrɔ an yɛrɛ ma deli ka na yan fɔlɔ k'an tɛ nisɔndiya sɔrɔ an na o na an bɛ tila ka faamuyali kura de sɔrɔ tuguni min ni faamuyali kɔrɔlen tɛ kelen ye o kosɔn bɔɲɔgɔn ye kɔni tiɲɛni yɛrɛ la an tɛ se ka nafa fɔ ka ban nafa belebeleba de b'a la an sirakɔrɔ musow bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la
sirifila morikɛ ni o ye a se yɛda badara ale ye Usmane Haidara ye cɛkɔrɔba nɔ na ka komite filaw bisimila a y'i ka nisɔndiya jira k'a fɔ nin laɲini bɛ silamɛya kɔnɔ ka taa bɔ ima ɲɔgɔn na k'a fɛ ko dɔn Muhamadul Mustafa nɛma ni kisi bɛ a ye ka taabolo dɔ kundu a ye dugawu k'u ye cɛkɔrɔba tɔgɔ la silamɛya donga bayatul islamiya layidu 6 dira sirifila morikɛ fɛ ka sanga ni jama ka laɲini ye ka kɛnɛ kunjɛ Sɛnɛko kɔrɔdoni cakɛda min ni o bɛ wele Société Générale de Business Agricole SOGEBA u ye u ka laada lakilen kokura don minnu ni o bɛ sigi sen kan ka ɲɛnɛmaya u fɛ ko journée porte ouverte o kɛnɛ sigira sen kan Marako Welesebugu commune rurale kɔnɔna na sɛnɛko baarakɛlaw ka fara sɛnɛkɛlaw yɛrɛ kan u bɛɛ lajɛlen jɛra ni ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni ɲɔgɔn kunbɛba in kɛnɛ kɔnɔna na ka bɛn ni arabadon octobre kalo tile 16 ye SOGEBA maa ɲɛmaaba ale fana tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na Amadu Kamara ani Nuhu Kone olu ka sɔrɔlenw don an ka jɛ an ko ɲamada sanfila ka da ɲɔgɔn kan Société Générale de Business Agricole SOGEBA n'a ka wulikajɔw bɛnbɛn sɛnɛ doni mɔ bala ni sɛnɛkɛminɛnw ye ka daminɛ sumanjiw la ka taa se binfa furaw ani nɔgɔw mɔ nakɔ sɛnɛfɛnw si ani sijala a b'a ka daw yɛlɛ walasa a ka kɛtaw ka sidɔ u k'a ma ko journée portes ouvertes foro belebele fɛn zɛn bɛ a bolo min ye sifilɛ yɔrɔ ye ko champ d'expérimentation san fila in kɔnɔ maaw bɛ bɔ fan caman fɛ sɛnɛ ɲɛdɔman ŋanaw ni ka t'u ɲɛda sifilɛ foro in kan bawo o sifilɛ foro in sumansi minnu labɛn bɛ ni k'olu bɛrɛbɛn n'an ka sɛnɛtaw ye olu de bɛ labɛn a kɔnɔ k'a yira jama la k'a fɔ an bɛ kɛnɛ min kan ni o ye journée porte ouverte ye ka ɲɛsin an ye si minnu dan nin kɛnɛ in kan an ye mɔgɔ minnu wele olu kana kɛ seere ye ka si ninnu ka témoignage kɛ k'a dɔn k'a fɔ a bangera fɛn mun na ni ka se k'u jɔyɔrɔ dɔn donc o hukumu kɔnɔ n'i ye si yɛrɛ ta k'a lajɛ sɛnɛ kɔnɔ ɲininikɛlaw b'a yira k'a fɔ kɛmɛ sigi la sɔrɔ la si jɔyɔrɔ bɛ taa fo 30 fo 40 o b'a yira k'a fɔ ko siko vraiment o tɛ ko fitini ye o de la SOGEBA directeur ko ale yɛrɛ ye sɛnɛkɛladen de ye ka wolo sɛnɛ la ka mɔ sɛnɛ la fɛn min n'o bɛ se ka mɔgɔ kelen ka kalo 4 kalo 5 baara tiɲɛ donc ale tɛ fɛ ka don o da fɛ ale bɛ fɛ fɛn min n'o ye si ɲuman ye sɛnɛkɛlaw bɛ se ka o sɔrɔ cogo min na nɔgɔya la donc ale bɛ i bila o ci de kan n'i y'a jateminɛ SOGEBA tun bɛ daminɛ waati min na an tun bɛ si san mɔgɔ wɛrɛw de bolo ne k'a feere mais n'i y'o baara jateminɛ i bɛ se ka bɛn si ɲuman ma komi i bɛ se ka bɛn si kolon ma yaasa ka bɔ o kadiri kɔnɔ an ko nin ko in tɛ se ka laban ni anw yɛrɛ m'an ka foro ɲini an yɛrɛ ye ka se k'an ka si lakolokolo an yɛrɛ ye maa 200 ɲɔgɔn na olu de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ si tilɛ foro in kɔnɔ ni o ye champ d'expérimentation ye Société Générale de Business Agricole SOGEBA bolo ka bɔ dafɛdugu bɛɛ lajɛlen la nakun de ye o ye bi kana journée ouverte in na kana lajɛli kɛ ka filɛli kɛ ka lagalita sɔrɔ ka fɔta sɔrɔ ka dɔ fara n ka dɔnniya fana ka kanu fana ye n se yan n y'a ye n bɛ se k'a fɔ parce que n'i ma fɛn min ye n'i k'i bɛ fɛn o fɛn fɔ o la i ye nkalontigɛla ye foro in y'a ye a bɛ n'a fɔ hectare 60 ni kɔ de don ne tɛ sɛnɛkɛla ye ne ye dumunikɛla ye kulubalilakaw ko ne kana sɛnɛ kɛ k'olu bɛ sɛnɛ kɛ ko ne ka jeliya kɛ ko n ka baara kɛ olu fana ta ye baara min olu b'o kɛ nka u ye min kɛ ko n kana n jɔ k'a lajɛ ka s'a lagaleko la a san fɔlɔ ye nin ye a bɛ sɛnɛ nka n'i ye dugukolo in ye i b'a dɔn k'a fɔ dugukolo in ye dugukolo kura don dugukolo kura exploité san fɔlɔ i bɛ fɛn caman y'a la nka i b'a dɔn n'a bɛna min di parce que n'i yɛrɛ kɛra sɛnɛkɛla kɔrɔ ye parce que n yɛrɛ fana ye sɛnɛkɛla kɔrɔ de ye baara min kɛra la ɲinɛ manamana baara tɛ baara in ka ɲi a ɲɛna baara in kɛbaaw kan ka fo daw minnu yɛlɛla SOGEBA fɛ n'a bɛ kɛ sababu ye ka SOGEBA ka baarakɛtaw dɔn hali bi togodalamaw fɛ cikɛlaw fɛ dakuru ɲɛ kelen Société Générale de Business Agricole SOGEBA ɲɛmaaba a ka laɲini don hakilina mun y'an se yan ka Mali taa ɲɛ sɛnɛ sira fɛ o hakilina de y'an se yan n'a y'a jateminɛ an ye kɛnɛ mun sɛnɛ nin ye ɲinan a bɛ taa hectare 60 dɔɔnin na nka kɛnɛ nin sɛnɛ an ma dɔwɛrɛ si sɛnɛ siw kɔ suman si basabu n'i y'a mɛn ko sɛnɛ suman si a bɛ daminɛ suman si ɲuman de la sɛnɛ mana diya i ye cogo o cogo n'i ma suman si ɲuman sɔrɔ sɛnɛ ma bɔ ka d'a kan n'i ye sɛnɛ kɛ n'i ma fɛn sɔrɔ la i bɛ timinangoya
walasa mɔgɔw ka se ka sumansi ɲuman sɔrɔ Sojeba ye I walaka k'i ɲɛsi sɛnɛ ma nka sumansi sɛnɛ taasira fɛ o de y'an se nin kɛnɛ kan yan bi barisabu ni ko k'i bɛ fɛn kɛ mun ye baara sira ye baara mun don baara fɛsɛfɛsɛlen de don I bɛ mɔgɔw wele ka mɔgɔw hakilina dɔn sɛnɛ ɲɛmɔgɔw minnu bɛ sɛnɛ ko kunna gouvernement ka service technique ani ONG ani coopérative ani sɛnɛkɛlaw n'i ye bɛɛ hakilina ɲini k'a dɔn I bɛ se ka pan yɔrɔ dɔ kunna walima I tɛ yɔrɔ dɔ dɔn I b'o fara I ka dɔnta kan o de y'an se nin kɛnɛ kan yan bi ka hakilinaw falen ka mɔgɔw bɔ a kalama ko Sojeba fɛnɛ wulilen don k'i cɛsiri sumansi sɛnɛ la nka an t'a kan kelen an bɛ mɔgɔw hakilina ɲini ka fara an hakilina kan o de y'an se yan bi mun bɛ anw kɔnɔ nin ko nin na an bɛ hectare 60 ni kɔ la bi san nataw la anw bɛ fɛ an ka ɲinɛ o kɔ an k'a kɛ fɛn ye an tɛ da fɔ bi nka an ka tɛmɛ o ka fɔ wuu an ka taga parce que Mali bɛ se ka yiriwa ni sɛnɛ dɔrɔn de ne dalen b'o de la Sojeba mɔgɔw ko k'u dalen b'o de la Mali bɛ se ka yiriwa ni sɛnɛ de ni dun ka fa sabatira dɔrɔn kuma caman bɛ ban Maliko la kabini Société Générale de Business Agricole Sojeba sigira sen kan san 2015 a kɛmɛ ka jɔyɔrɔba minɛ sɛnɛ binakun kan Mali kɔnɔ ani Mali jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna siw minnu bɛ se ka kɛ si sɛnɛtaw ye an ka jamana kɔnɔ ka sanga n'an ka kuma in ye ka se ka sɛnɛ kɛ k'i hakili to jiko ta fa la o de t'an bɛ k'o bila sɛnɛkɛlaw ka bolo kan Société Générale de Business Agricole Sojeba sɛnɛkɛlaw dɛmɛni an'u dɛmɛni a kɛmɛ k'a dabɔ fɛn min kama o ye ka kɔngɔ kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ sɛnɛ ka yiriwa ni ka fandanya kɛlɛ lakɛrɛ dilan cakɛda min ni o bɛ an ka jamana kɔnɔ ni a bɛ wele Magic Color u ye cakɛda 2 bisimila cakɛda min ni o ka baara bɛ ɲɛsin yurugu ani dungo juguya kɛlɛli ma an ka jamana kɔnɔ ko plateforme de lutte contre la corruption ani Bangoni Kapu école ɲɛnabɔli jɛkulu u ye olu de bisimila kabini arabadon octobre kalo tile 19 in u dagayɔrɔ la Titibugu la Amadou No Diallo ani Baba Keita olu de kɛra baara in seere Sherifula Jabarani so tɔgɔ la a bilara sen kan décembre kalo san 2017 an ka jamana kɔnɔna na nin cakɛda kɛrɛnkɛrɛnnen n'a ka baaraw ɲɛsinnen bɛ lakɛrɛ dilan ma Mali kɔnɔna na n'a tɔgɔ ye Magic Color ye a bɛ Titibugu la Bamakɔ faba kɔnɔ an bɛ don min na ko bi a bɛ maa 20 ani kɔ a kɛlen bɛ k'o de ta baara la n'u bɛɛ lajɛlen ye maliyɛn ye a maa ɲɛma a ka fɔ la a y'a yira k'a fɔ ko ale ka cakɛda stɔku belebele de b'a bolo a ma se ka min bɛɛ lajɛlen feere an bɛ don min na ko bi Magic Color ye projet jeune de quoi donc jeune minnu tilala baara la donc an ma se minnu tilala kalan na an ma baara sɔrɔ mais an farala ɲɔgɔn kan pour que ka nin baara yɔrɔ in dayɛlɛ donc ala barika la bi an bɛ ka denmisɛnnin caman employé donc an ka baara daminɛ na an ye lakɛrɛ caman produit donc an y'a yɛrɛ ekɔlisow la a kɛra a diyara mɔgɔ caman ye quoi donc o de y'an yɛrɛ encouragé pour que an ka baara in continue. Bon, sisan ala barika la ay pam mɔgɔ bɛ k'an ka lakɛrɛ utiliser Bangoni Kapu fana bɛ k'an accompagner o école bɛɛ presque ani école publique donc olu caman bɛ k'an accompagner Mali yɔrɔ caman fana mɔgɔw bɔra yɔrɔw la ka na lakɛrɛ san donc mais hali bi bɛɛ t'an dɔn quoi mɔgɔ caman tɛ entreprise in dɔn a nisɔndiyalen nin lajɛrɛ in na ani a ka cakɛda baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ Bangoni Kapu maa ɲɛma n'ale ye jɛkulu wɛrɛ fɛnɛ ɲɛma ye min ka baaraw ɲɛsinnen bɛ yuruku kɛlɛli ma an ka jamana kɔnɔna na a nisɔndiyalen ni usine belebele dayɛlɛli la an ka jamana kɔnɔna na a ye foli ni barikada ta ka ɲɛsin a ɲɛmayaso ma bawo a y'a yira k'a fɔ ko nin na kɛ sabu ye yaasa ka dɔ bɔ denmisɛnw ka baarako gwɛlɛya la bi an kɔni sera Magic Color ka baarakɛyɔrɔ la bi teriya sira de b'an n'u cɛ parce que ka d'a kan u sera an ma k'a yira an na k'a fɔ gɛlɛya minnu b'u kan u ka baarayɔrɔ ɲɛtaako la o gɛlɛyaw la lakɛrɛ sanbaliya b'o la o gɛlɛyaw la baarakɛla mun tun b'u bolo a bɛ se baarakɛla 20 ɲɔgɔn ma mais ala ni gɛlɛyaw fɛ u ye caman bila donc u kɔni sera anw ma k'an ka jɛ an ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que anw bɛ lakɔlisow kɔnɔ an k'u ka lakɛrɛ kofɔ u ka lakɛrɛw bɛ se ka san cogo min parce que o gɛlɛya b'u kan ɔ kɔnɔna la an sera école ɲɛmɔgɔw ma l'administration scolaire donc an y'a ɲɛf'u ye olu yɛrɛ y'a yira k'a fɔ vraiment denmisɛnnin u ni dɛmɛ ka kan parce que u tilala kalan na baara t'u bolo donc o tuma an k'a lajɛ n'an bɛ se ka san 2 ɲɔgɔnna d'u ma donc an ka lakɛrɛ san u bolo an kana lakɛrɛ san yɔrɔ wɛrɛ donc an kɔni an y'o bɛnkan an bɛnna kan k'a fɔ an b'o bɛnkan kɛ ɲinan ani san wɛrɛ an y'a ye k'a fɔ u bɛ fɛn fɛn dilan a bɛɛ bɛ bɔ Mali kɔnɔ
u b'a fɔ ma ko matière première ni o ye dilanjɔ ye o bɛ bɔ Mali kɔnɔ yan min y'a la carton o bɛ bɔ Mali kɔnɔ yan maliyɛndenw de fana bɛ a baara la o bɛ maa nimisi wasa a bɛ maa hakili sigi o b'a jira k'a fɔ Mali denmisɛnninw u cɛsirilen bɛ denmisɛnnin bɛɛ tɛ fugari denmisɛnnin bɛɛ tɛ ko u tɛ ca fɛ denmisɛnnin caman bɛ yen bi u mago bɛ dɛmɛ dɔɔni dɔrɔn de la min b'a to u bɛ se ka bɔ nɔgɔ la min b'a to u fana bɛ se k'u fakɔrɔninw n'u bakɔrɔninw ta u filɛ ka fara ɲɔgɔn kan denmisɛnw n'u ka kɛ lakɛrɛ dilan ye o lakɛrɛ dilan mun b'an bali bi yan'an ka taa lakɛrɛ san fo 350 jamana wɛrɛw kan ka na n'a ye ka sɔrɔ lakɛrɛ b'olu bolo yen o lakɛrɛ boîte kelen o ye dɔrɔmɛ 100 mun b'an bali bi ka o san dɔrɔmɛ 100 maliyɛndenw de bɛ k'a dilan a bɛ taa kɛ ka maliyɛndenw de kalan o b'a to olu bɛ yiriwa maa an b'o to yen ka taa lakɛrɛ san yɔrɔ wɛrɛ o de b'a jira k'a fɔ an ka jamana in k'a fɔ k'an ye fantan jamana an tɛ fantan jamana an fantan maralen don an fantan maralen don cogo di k'o kan ka kɛ cogo min na a tɛ kɛ ten an bɛ wele bila an ka jamana ɲɛmaaw ma ka wele bila an ka partenaires ma ka wele bila an ka waritigiw ma sabula o fana bɛ se ka dɛmɛ kɛ n'u bɛ fɛ gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ ka bɔ yen f'u k'a dɔn k'a fɔ tant que baara man di denmisɛnw ma denmisɛnw ka s'u yɛrɛ kɔrɔ maa wɛrɛw de bɛna tiɲɛnikɛlaw ka na dɔɔni d'o ma sabu bolo bɛ min minɛli kɛ o bɛ dugu ma nka kɔngɔ tɛ maa si faga k'i to i danbe la wa kɔngɔ tɛ maa si faga k'a sɔrɔ i b'i faso fɛ i bɛ fɛn kɛ min man ɲi Ala k'an kisi o ma n'an bɛ fɛ ka bɔ dingɛ in kɔnɔ f'an ka baara di denmisɛnninw ma. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin taama in ka na ɲɛ da nin wɔrɔ kofɔlen in kan a b'i don u ka baara ɲɔgɔnya an'u ka bolodi ɲɔgɔnma hokumu kɔnɔna na min bɛɛ lajɛlen kuncɛra nisɔndiya ni bonya ni karama kɔnɔna na. Don kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira sen kan sɛngɛjugu kɛlɛli don kama n'u ko a ma journée mondiale du refus de la misère o don in bɛ ɲɛnamaya ka bɛn ni octobre kalo tile 17 de diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ don in lakodɔnna diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies fɛ kabiri ni san 1992 san an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ an ka ɲininikɛla Bubakari Tarawele ani Infere olu wulila hakɛto b'a kan ani Nuhum Kone olu wulila ka don dugu kɔnɔ ka ɲininkali kɛ jamana kɔnɔdenw na don in kun kan hakilina min bɛ jamana kɔnɔdenw na ka ɲɛsin don in ma ani sɛngɛjugu yɛrɛ a bɛ se ka kɛlɛ cogo di ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o ɲininkali ninnu tɔ min olu bɛna jaabi sisan an ka jɛ an k'o lajɛ. Gɛlɛya ye fɛn ye fɛn min bɛ tali kɛ yɔrɔ caman na gɛlɛya tɛ ko fɛn bɛ n bolo fɛn tɛ n bolo mɔgɔ dɔw bɛ yen fɛn b'u bolo mais u t'a dɔn u bɛ min kɛ jamana kɔnɔ u t'a dɔn u bɛ min kɛ u ka denbaya kɔnɔ olu n'u ka fɛntigiya bɛɛ olu bɛ gɛlɛya kɔnɔ gɛlɛya dɔ wɛrɛ bɛ yen o ye dɛsɛ fan ye denbayatigi bɛɛ ka hami ye mun ye i ka se k'i denw ladumuni k'i denw lasunɔgɔ n'a ma kɛ aw ma sɛgɛn ye n'a ma kɛ aw ma tɔɔrɔ ye fɔ o la sɔrɔ ka yiriwa bon o gɛlɛya min y'o ye an ka jamana kɔnɔ jamana caman kɔnɔ an bɛ mun dɔn denmisɛnninw bɛ kalan u ti baara kɛ mais e tɛ baara kɛ sɔrɔ t'e la i fa n'i ba kɔrɔlen don e bɛ se k'olu ka gɛlɛya furakɛ cogo di o ye kelen ye filanan ye min ye aw bɛ dugu kɔnɔ dɛmɛbaga t'aw la mɔgɔ si wililen tɛ k'a jɔ aw ye aw ka gɛlɛya bɛ ban cogo di donc fura min bɛ gɛlɛya la o ye ne baarakow ta fanfɛla bɔra la maliyɛn bɛɛ k'a miiri k'a dɔn k'a fɔ an bɛɛ ye fa kelen ba kelen ye i se ye min ye k'a kɛ i kelen tɛ se ka kɛ jamana ye mais i se ye min ye a kɛ maliyɛnw ye a kɛ denmisɛnninw ye a kɛ mɔgɔkɔrɔbaw ye u dɛmɛ e k'u dɛmɛ i seko la n'an bɛɛ ye dɛmɛli kɛ an seko la an bɛ caman bɔ gɛlɛya la bon pour ka gɛlɛya bɔ jamana kɔnɔ n y'o de fɔ a ye sisan fɔ jamanadenw bɛɛ ka baarakɛyɔrɔ sɔrɔ fɔ jamanadenw bɛɛ ka sɔrɔ yɔrɔ sɔrɔ fɔ jamanadenw bɛɛ k'u ɲɛsin vraiment sɛbɛko ma k'u ɲɛsin sɛbɛko ma parce que bon
ni ngombe kuma dugukolo in kan an bɛɛ nacogo ye kelen ye avec tout le respect aux parents an bɛɛ wolocogo ye kelen ye wa an bɛɛ bɛ sa mais ala ma garisɛgɛw kɛ kelen ye n'ala y'i kɛ garisɛgɛtigi ye e ka n'i ta kɛ hababa ye taa ɲɛfɛ ye k'a sɔrɔ i t'i kɔfilɛ i b'i kɔfilɛ jamanadenw na min fɛnɛ t'i ta ye min t'i ka dunta ye o to yen jama jɛ ka n'o dun sa ko caman de bi an b'a la sɛgɛn banna wari dunni min bi yan sira dunnenw kan n'o kun dabilalen don caman bɛ bɔ gɛlɛya la dɛ mais malheureusement o y'an taabolo ye sisan ka na an se yɔrɔ dɔ ma fɔ sɛbɛkɛla o bɛ gosi ne bere kelen ye komi n'a sɔrɔ suɲɛlikɛla don ala ka labanko ɲuman d'an ma. Ayiwa ne bolo gɛlɛya ye ala ka latigɛw de ye nka a ma fɔ fana ko mɔgɔ ka gɛlɛya kɛ fɛn ye k'i bi sigi o kan. Ala ye gɛlɛya dan, ala ye nɔgɔya dan. N'ala ye gɛlɛya dan mɔgɔ min kunna i bi wuli k'i jɔ de k'a ɲini ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ ka se nɔgɔya la. Donc o wuli ka jɔ sababu la kana sigi dɔrɔn k'a kɛ baara ye ko gɛlɛya bɛn kan ko fura t'a la, fura bɛ fɛn bɛɛ la. Bon ne bolo fura min bɛ se ka sɔrɔ gɛlɛya la ala b'a se nɔgɔya dɔ ye a t'a nɔgɔya dɔ ye a y'a nɔgɔya minnu ye olu ka hinɛ a ti minnu bolo la pour que gɛlɛya in a tɛ se ka ban pewu dɔ ka se ka bɔ a la parce que mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ ka fɛn bɛɛ ta i ye i bɛ dɔ de ta ka dɔ to yen donc ni mɔgɔ ye dɔ ta i yɛrɛ ye dɔ ta a ka ca ala fɛ ni tɔgɔ ye ko gɛlɛyabagatɔ i bɛ se ka bɔ a kɔnɔ ka kɛ i yɛrɛ bɛrɛmata ye i bɛ fɛ ka kɛ min ye diɲɛlatigɛ kɔnɔ bon ladilikan min bɛ ne bolo ka se mɔgɔ ma o de ye mɔgɔ kana u yɛrɛ to gɛlɛya kɔnɔ mɔgɔ si ka n'i yɛrɛ to gɛlɛya kɔnɔ k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ na o de ye ko min ye i taabolo ye gɛlɛya tɛ mɔgɔ si taabolo ye n'i sen ka kɛnɛ i bolo ka kɛnɛ e yɛrɛ b'a dɔn i bɛ se ka fɛn dɔ ta k'a bila n'i b'o kɛ i tɛ to gɛlɛya in kɔnɔ kude a mana kɛ cogo cogo dɔɔnin bɛ bɔ a la ni ala y'i dɛmɛ fana i ye mɔgɔ sɔrɔ min ye hinɛbagatɔ ye ko se b'o ye ka tɛmɛ e kan o bɛ se ka hinɛ e la ka se ka dɔɔnin bɔ i ka gɛlɛya la je pense que a tɛ kɛ ko ye min a bɛ i kamanagan fo k'i kɛ kamanaganbatɔ ye ka bila mɔgɔw kɔrɔ don o don mɔgɔ k'i filɛ n'o gɛlɛya ye. An bɛ bɔ Mali kunnafoniyaw la an b'an kun da Senegal jamana kan alisilamɛya taabolo muridu olu ka ɲɔgɔn kunbɛnba min ni a bɛ wele Grand Magal o labɛn baaraw bɛ sen na an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi alisilamɛ bayirika olu de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɛn ni octobre kalo tile 17 ye Tubakaw fɛ yen nɔ Senegal faba Dakar o tile bi yan fanfɛla ani o cɛ bɛ t'i jɔ kilomɛtiri 200 bɔɲɔgɔnko de la Musa Foma bɛna walawalali k'an ye o sɔrɔlenw na. Senegal jamana kɔnɔ ka bɛn ni alamusa octobre kalo tile 17 in ye baara ti kɛ fanji fɛ don do jamana ɲɛmayaso kɛn bɛ ka don min kɛ baarakɛbaliya don ye ka sabu kɛ nisɔndiya donba don silamaya la Senegal jamana bolo diinɛ ɲɛma minnu bɛ wele ko muridiw san o san olu bɛ nin donma in ɲɛnamaya Sheikh Amadou Bamba ale ka taali tunga fɛ ko in b'o de maana a yɛrɛ ka laɲini ka kɛ ko baara ti k'a don o daminɛna san 2012 de ka Ablaye Wade to jamana ɲɛmaya la Senegal Tubakaw ka magalba a bɛ ɲɛnamaya ka bɛn ni alamusa octobre kalo tile 17 in ye muridiw ka taasira silamaya kɔnɔ Senegal jamana kɔnɔ jɔyɔrɔba bɛ a la bi politiki binaku ka hali sɔrɔ yiriwali binaku ka o de kosɔn kalanko u n'an bɛ u ɲɛsin u mɔ bi kalanso belebele jɔli daminɛna Tuba n'o ye diinɛ bolofara in duguba ye ani Dakar cɛ kilomɛtiri 200 don u kɛlen kɔfɛ ka misiriba jɔ misiriba min bɛ wele ko Masalikul Jinan Senegal faba la Dakar septembre tɛmɛnen baara kun filanan ɲɛsin bɛ nin kalanso belebele in de mɔ bâtiment saba olu de bɛ ka poyi ka bɔ dugu la u birikidengale dalen kɔfɛ san 2018 décembre kalo la silamaya kalankɛyɔrɔ bɛɛ kɔnɔ diɲɛ dɔnni kuraw ni u kama ko technologie o kalanyɔrɔ bɛɛ kɔnɔ sɛnɛ yɛrɛ kala kɛyɔrɔw bɛɛ a kɔnɔ ani misiri ka taa se gafe mara yɔrɔw mɔ a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 30 ani miliyari 7 na min bɛɛ lajɛlen bɔra tɔndenw ka bolomafaraw fɛ o b'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmayaso ka dɔrɔmɛ 1 dɛrɛ walasa kalan jɛlen kalan jolen ka se ka kɛ a ka d'u ye silamaya diinɛ faamu ani diɲɛ fan wɛrɛ ta kana dulon ɲɔgɔn na
k'a sabu kɛ n'i y'i ɲɛmada diɲɛ fan wɛrɛ ta fɛ k'olu ka dɛmɛ minɛ a ka ca la i na don olu dɔngɔda fɛ. Sanfɛ kalanso karamɔgɔba dɔ bɛ yen ko Umaru Fayi, ale y'a yira k'a fɔ laɲini in tɛ dɔ wɛrɛ ye ka se ka bamanjiya hakilina kunbɛn Senegali jamana kɔnɔ. Kalan min bɛna kɛ a kɔnɔ, kalan don min bɛ silamɛya basigilen kofɔ, silamɛya kɔrɔlen min tɛ ni cɛ ni ɲɔgɔn faa dɔn. K'o kumana ko denmisɛnnin ka lamɔ kalan kɔnɔ k'a jɔyɔrɔ ka bon bamanjiya wale kunbɛnni na. An b'an to Senegali kunnafoniya la ni k'an kunda diɲɛ fan wɛrɛw kunnafoniya tɔw kan minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan k'a labɛn Musa Fɔnba fɛ. An ka jɛ an k'o sɔrɔlenw lajɛ. Laginɛ Konakiri jamana kɔnɔ minnu ko ko u ma jɛ ni Alpha Konde ka yɛlɛma donni ye jamana sariya sunba la ka sabu kɛ u ɲɛ bɛ la k'a fɔ a bɛ sɔn ka mandan sabanan de ɲini a senfɛ n'o kun y'a jira k'a fɔ nisɔngoya taama u ka boloda ntɛnɛn Octobre kalo tile 13 yanni ntɛnɛn cɛ dimanche ɲɛma minnu minɛna ɲɛma ninnu ka kiiri sigira sen kan ka laban ka bɔ a jɔ kɔrɔ k'a fɔ a bɛ bila juma nata la. Jamana tɔgɔla kiiri ɲɛma ye a jira k'a fɔ u tɛ se labila u ka t'u ka so u bɛ to kaso la. O kuma jumadenw n'u bɔra k'u jɔ kiiri ɲɛmaw ɲɛkɔrɔ a ye jakikun min sɔrɔ u la a b'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ ni lapasaba yɛrɛ b'u la u ka lapasabaw n'u lapasa. Nka maa minnu minɛna u y'a yira k'a fɔ olu sɛbɛkɔrɔ lajabara lakana tigilamaw fɛ k'u to kaso la ka sabu kɛ u taara to ɲɔgɔn ka kaso kɔnɔ dɔw yɛrɛw langolo bɔra u ka fɔ la. Maa 8 ɲɔgɔnna de don u minɛna sibiri ka dugu jɛ dimanche la u to ɲɔgɔnkɛ dɔ ka denbaya la. Jɛkulu min sigilen don sen kan ka yɛlɛma donni bali jamana sariya sunba la ko FNDC o ɲɛma ka so Abdurahmani Sanu minisiri kɔrɔ don jaki min ɲɛsin bɛ u ma jamana tɔgɔla kiiri ɲɛma ka fɔ la o ye k'a fɔ u ye kuma cɛjuguw fɔ maaw weletɔ ka nisɔngoya taama bolo da ko basigi tiɲɛnkanw gundu. Nisɔngoya taama in kɛra ntɛnɛn faba la Konakiri ani duguba wɛrɛw la marabolo wɛrɛw la fɔ ka taa se Araba mɔ. Lakana tigilamaw kun bɛ munumunu zalo la fan caman fɛ Laginɛ faba Konakiri kɔnɔ. Maa sata bɛɛ ma se ka kɛ o hakɛ kan. Fangasinamatɔnw ye a jira k'a fɔ nisɔngoya taama in senfɛ maa 9 de fara nka jamana ɲɛmaw ye a yira k'a fɔ a tɛ o bɔ olu bɛ min kalama maa 1 de sara lakana tigilama dɔ fɛnɛ fara n'o ye gendarme ye. Nka kunnafoni labanw n'an bɛ a jira k'a fɔ maa salen bɛ taa maa 9 na. Diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛma Antonio Guterres ntɛnɛn a ɲininkalen kunnafonidilaw fɛ Laginɛ jamana kunkan a ko a yɛrɛ jɔn ko Ala a bɛ ka ko in filɛ ni jɔrɔ ye a bɛ wele da ka ɲɛsin Laginɛ Konakiri politiki ɲɛma bɛɛ lajɛlen ma u ka ji kɛ u ka min nɔ janko jamana a ka basigi. Nigériyakaw ka jamana ɲɛma Muhammadu Buhari tarata a ye dantigɛ k'a fɔ wale min bɛ ka ɲɛsin alikuranna kalandenw ma u karamɔgɔw fɛ kalanyɔrɔw la k'a tɛ jɛ ni a ye a ka dɔn fana k'a fɔ don nataw la sa labɛn bɛɛ lajɛlen de bɛna sabati faamaw fɛ ka ɲɛsin karamɔgɔ ninnu ma ni u kɛra kalandenw dɔɲɔ fɛn ye ka sabu kɛ lakana tigilamaw kalo 1 kɔnɔ u ye bulukusu kɛ ka jigi kuranna kalanyɔrɔ ninnu caman na ka taa sɔrɔ denw minɛ bɛ k'u kɛ kasoladenw de ye u bolo jɔlɔkɔ sirin bɛ den dɔw sen la karamɔgɔ dɔw fɛ wa ntɛnɛn dɛmɛnen polisilakaw ye bulukusu kɛ ka jigi kalanso wɛrɛ la ka taa sɔrɔ denmisɛnnin 700 ɲɔgɔn na fɛnɛ bɛ o cogo kelen la ko in kɛra dugu min na o ye Katsina ye Dora mara la. Polisilakaw y'a yira k'a fɔ kalanso ɲɛma yɛrɛ minɛna ani kalanden karamɔgɔ 2 ka sabu kɛ olu de kɛra wale in gologolobaw ye. Kalo sale maa 100 caman ɲɔgɔn na lakana tigilamɔgɔw sera k'olu fɛnɛ de bɔ bolo la Kaduna mara la ni o ni Dora marabolo tɛngun bɛ ɲɔgɔn na olu fɛnɛ kun tɛ lahala ɲuman na u kun bɛ ka sɛbɛkɔrɔ lajaba u karamɔgɔlakaw fɛ. Maroko masakɛ Mohamed Sisa a y'a yira k'a fɔ kunnafonidila muso min minɛ kun bɛ k'a datugu k'a fɔ a bɛ san 1 kaso kɛ k'a ye kɔnɔ tiɲɛ ka laban ka tulo kɛ ka sɔrɔ a tɛ furu la. Araba Octobre kalo tile 16 Maroko masakɛ y'a yira k'a fɔ sariya min bɛ daga a ye ka yafa maa mɔ n'u k'a ma ko grâce k'a y'o ta ka yafa. Kunnafonidila muso in mɔ ni o ye Ajara Raisuni ye. Kɔrɔfɔ in fɔlen jamana ɲɛmayaso fɛ o yɔrɔ bɛɛ a ka denbaya maaw taara kaso la ka taa kunbɛn a yɛrɛ n'a maminɛkɛ minɛnen kun don ka fara maa maa min ka baara ɲɛsinnen don gɛrɛsigɛ ko jateminɛnen mɔ kɛnɛya binaku ka gynécologue ani maa min bɛ kirina kɛ maa la fɔ ka taa se sɛbɛnfura ɲɛnabɔba wɛrɛ ma labidaninso la ninnu bɛɛ lajɛlen minɛkun kɛra den k'u fara la kunnafonidila muso Ajara Raisuni nka ni ka kɔnɔ tiɲɛ nka Ajara Raisuni yɛrɛ kɔni hura dama kɛmɛ ka jira k'a fɔ ale ma kɔnɔ tiɲɛ wa k'a fɔ ale tɛ furu la a maminɛkɛ bɛɛ la a de balala ka basi bɔtɔ y'a yɛrɛ la n'a sera labidaninso la ni labidaninso maaw y'a ye k'a fɔ a ka kan ɲa ka kɛ a mɔ joli kana na kɛ sababu ye
k'a yɛrɛ ni tiɲɛ bɛn kɛra o ka k'o kɛ min kɛ faamaw nana wuli k'a ye kɔnɔ tiɲɛ Ajara Raisuni y'a yira k'a fɔ ale ka kɛlɛ ɲɛ politiki kɛlɛ de ye k'a sabu kɛ ale ye kunnafonidila min ye ani jamana ɲɛmaaw tɛ hakilina kelen na maa minnu bɛ ka fanga kɛlɛ ale ka sɛbɛnni bɛ se ka jateminɛ fanga fɛ k'a kɛ o dɔ ye o tɛmɛnen kɔfɛ a yɛrɛ bɛnkɛ dɔ bɛ yen o fana ye kunnafonidila ye o bɛ sɛbɛnni kɛ kunnafonidi gafe min fana na o fana tɛ ɲuman fɔ fanga mɔ Marɔku a bɛnkɛ wɛrɛ fana bɛ yen minnu bɛ politiki kɛ ni silamɛya diinɛ birifini ye o jɛkulu dɔ maa y'o ye ko nin bɛɛ lajɛlen de fara mɛ ɲɔgɔn kan ka ɲɔɲɔ ni ɲɛɲa wuli ka ɲɛsin ɛmɔ a minɛnen kunnafonidilaw kun farala ɲɔgɔn kan ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ senɔ ye k'a ka bila adamadenya hakɛ labasa jɛkuluw fana kun y'a jira k'a fɔ a ka bila Marɔku ka den fanba yɛrɛ kun y'a jira k'a fɔ a ka bila Marɔku masakɛ n'an bɛ yafa a mɔ bi Zimbabwe jamana kɔnɔ jɛkulu min bɛ jamana ɲɛmayaso kɔnɔ ni a ɲɛsinnen don cɛw ni musow ka hakɛw jateminɛni ko mɔ a ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ olu b'a ɲini sanfɛ kalansow ɲɛmayasow fɛ Zimbabwe jamana kɔnɔ u ka sariya dɔw ta ka ɲɛsin fini donjogo mɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna musomanin ka fini donda k'a na kɛ sababu ye ka caaman bɔ sanfɛ lɔgɔli karamɔgɔw ka cɛɛnɛni na u ka npogotigi kalandaw yelen kɔrɔfɔ in bɔlen ma bɛɛ diɲɛseleke naani adamadenya hakɛ labasa jɛkulu ɲɛmaw mɔ ka sabu kɛ olu ka laɲini de ye maa kɔni ka fɛrɛ cogo bɛɛ lajɛlen la maa man ka gɛrɛndɛ ta ka maa sɛgɛrɛ dakuru ɲɛ kelen an ko min ma ko bajanbilaya o tɛ fɛn ye olu bolo u ye jɛkulu in ma ɲɛma sɛbɛkɔrɔ bɔrɔndɔ nka Zimbabwe jamana kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ degun caman bi kɛ kalanden karamɔgɔ ni npogotigi kalanda cɛ a dɔw bi sɔrɔ npogotigi ka fini dondaw nɔfɛ o kumana fini bɛ fini la n'o diyagoyara k'i k'o don ka na kalanyɔrɔ la a ka ca la npogotigi kalanda tɛna jɔ lɔgɔli karamɔgɔ hakili fɛ musolaka bɔrɔndɔlen a y'a yira k'a fɔ gɛrɛndɛ wɛrɛ tɛ ni kalanden kuma min fini min ma ni ja i n'o don nka kalanso kɔnɔ e nanen kala kamɔ fini bɛ fini na e y'o don a ka ca la i laban bɛ lakɔli karamɔgɔ da don kuma na sanfɛ kalanden dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ sanfɛ lɔgɔli karamɔgɔ ninnu datɔ u ka sɛgɛsɛgɛli dɔ bolo u kan n'o y'a sɔrɔ la maa jɔlenw don u kunungolama yala tuwa duman bɛ u la wa u delila k'u n'a ɲɔgɔnna kokolonw kɛ fa dɔw fɛ yan'u ka taa ko n'o bɛɛ lajɛlen jateminɛ na k'o na kɛ sababu ye ka caman bɔ a wale in na. Amerikikaw ka jamana ɲɛmaa Donald Trump araba mɔgɔw ka kuma cayalen Siri kɛlɛcɛw ka kɛlɛ binni na Kurdiw ka k'u gɛn ka bɔ Turki dugukolo kan fɔ ka tugu nɔfɛ fɔ Siri dugukolo kan ko Ameriki jamana de ye Kurdiw labila u kɛlen kɔfɛ k'u naani ka jɛ n'u ye u ka Ameriki jamana dɛmɛ ka État islamique bamaji jɛkulu kɛlɛ Siri Donald Trump ko fɔ mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ o Kurdiw minnu y'o ye k'u kɔlɔlɔ ka jugu ni État islamique bamaji jɛkulu kɔlɔlɔ ye a ye dantigɛli in kɛ jamana ɲɛmaya dagayɔrɔ la ni o ye Maison Blanche ye kunnafonidilaw ɲɛna kunnafonidilaw y'a ɲininka e ka nin kɔrɔfɔ in disi ka kɛ sababu ye ka sin ka fini ka da labila Turki jamana ɲɛmaa Recep Tayyip Erdogan ɲɛ Kurdi kɛlɛ la wa a ko olu tɛ kuma kelenw ye ne ko Kurdiw kɔlɔlɔ ka bon ni État islamique bamaji jɛkulu kɔlɔlɔ ye nka ne m'a fɔ n ko Erdogan ka t'u bunde a ko fɔ a ka dɔn k'a fɔ Ameriki jamana ka kɛlɛcɛ tɛ Siri bilen ni Ameriki kɛlɛcɛ tɛ Siri bilen Siri ni Turki de bɛ ɲɔgɔn na sa k'o y'o bɔ Ameriki ye a ka t'i sen don Siri ni Turki ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ la wa a ko fɔ a ka sidɔn fana k'a fɔ Turki de taa bɛ Siri dugukolo fa dɔ de minɛ bi n'o ma bɛn Siri mɔ k'a kan k'olu de to sa u k'u ka ko kɔni ɲɛnabɔ o ni ɲɔgɔn cɛ ko Ameriki dadon yɔrɔ jumɛn bɛ o ko la. A b'o cogoya kelen fɛnɛ na Faransikaw ka minisiri min ɲɛsin bɛ Faransi ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kɔɲɛ ɲɛnabɔw mɔ a kun y'a jira k'a fɔ alamusa a b'i kunda Iraki ka kuma ni Iraki maa ɲɛmɔw ye Faransikaden bamanjima minnu minɛna ni État islamique tɔndenw don Siri ni Turki danjɛw la ni u lasagonen kun don Kurdiw fɛ u ka kasow la Recep Tayyip Erdogan na Turki masakɛ n'a ma ɲa k'a fɔ a bɛ ka Kurdiw bunde bi kasoden ninnu kana na purukuto ka tila ka na Faransi ka na tiɲɛni kɛ ka niw tiɲɛ a bɛ se Iraki faamaw n'u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka nazaradenw ka kiri sigi sen kan Iraki dugukolo kan k'u ka kiriw jatigɛ Jean-Yves Le Drian sera Iraki ka ban nazarala jamana caman jɔrɔn bɛ ka sabu kɛ nazaraden minnu minɛna bamajiya sera ka État islamique Siri dugukolo kan Kurdiw fɛ bundeli min bɛ Turki ni Kurdiw ni ɲɔgɔn cɛ bi ni dadigi kɛra Kurdiw labɛn u yɛrɛ ɲinin dɔ État islamique bamanjima minnu bɛ kaso la olu bɛ sɔn ka kaso datan ka bɔ k'u yɛrɛ ta a maa dun bɛ t'i jɔ maa ba tan ni la ɲɔgɔn na o maa ba tan ni la ba 2 ni 500 ka taa se ba 3 ma o ye nazara jamana denw ye
Jean-Yves Le Drian kun kumana kunnafoni diso la k'a fɔ bamanjima minnu minɛ bɛ kiridiw fɛ ko u ni kɛlɛkɛyɔrɔ tɛ fankelen fɛ. A bara ta kiridiw kun ye a jira dimanche tɛmɛnen k'a fɔ bamanjima 800 ɲɔgɔn na minnu kun bɛ u ka bolo ka kasow la olu ye kaso datan ka bɔ kabini Recep Tayyip Erdogan na Turki masakɛ ye kɛlɛ bi olu kiridiw kan. Nka Ameriki jamana y'a yira k'a fɔ kiridiw y'o kumaw min fɔ ko maa 800 ɲɔgɔn na taa na kɛ ka dangɛ k'olu ka jateminɛ kɔni ma bɔ o ka fɔlɔ k'a fɔ ko bamanjima porokoto mɛ ka taa ka dangɛ. O de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafoni diso ɲɛmɔgɔso fɛ k'a lase aw ma aw ni ci aw ka ɲamadaliw la aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ni Ala sɔnn'u ma.